Balma Nyokma, très urgent. Balma bien lundi 10 août 2026. Malion, tare. Ko anga Premier ministre Abdoulaye Maïga. Ko Algérie a invité, ko kakata Algérie. Agno information soro. Nega nimbolo kanyi, fo ite bembo. Ajara ne kenye. Ani beka ja benkana. Baraka ke tienka. Wala ou de kadni. Adamade ni lafialundo abe ali do fara ishika. Ko problème jama ba yere da la yere ka kula ngin ndu. Na ko na baraka tienka an kungulu te shofi. Bo ana Algérie jara ni. Mais ko do dugolundo be meno fana secret fo Mali ngana bi. Ablaye Maïga be ka Algérie kumina meno secret fana fo ngana. Information flana ko Algérie hélicoptère nani de di Niger ma. Algérie be ka AES deme bi. Vraiment, on va faire Algérie ka merci. C'est ça. À semaine là, que l'Algérie et le Mali accélèrent leur rapprochement. Le Premier ministre et Sifi Grif a invité son homologue malien à effectuer une visite en Algérie. Algérie Premier ministre n'a trop que Sifi Grif à photo flânée. Voilà, à photo flânée. Algérie Premier ministre dit. Algérie Premier ministre, quand Ablaye Maïga invité, quand Ablaye Maïga kata Algérie, quand aya invité quoi, ne keni bolo konyuman badi, Allah, Assimi Goïta fin du même bembo djena tekela, anye ni ndoro ne gina ofe, anga ben kanga barake tienka, bo ben farana beke, ben meke tien deka, ben teke ko doka, sari ke doki biri doka, tango beke ben tisekana, awnu Algérie diara, alhamdulillah ala ka do faraw diaka. Ou ne ka la nyindi parce que ne ba do kan ne faso ma ne ba do fana ne be faso fe Ablaye Maïga be ka tagamuna Mali ni Algérie be ka négociation croisée de ke et rebelu ka côté fanfela la no FLA mo ko Front de libération de l'Azawad, c'est-à-dire que Algérie be na kuma ani rebelu de fana che anganga accord d'Alger croisée de fana préparation be sena pour Algérie be ka proposition de glan ka ira simina ambe fanga bengeta on a négocié au barreau de Bessena. Donc, la balle est dans le camp de Assimi Goïta. Imam Digo tara Algérie, agoko Algérie en djougou de ko Imam Digo mangata Algérie. Awa refna ben ata Algérie si ça. Bon, djenateke betandi. Parce que déjà agoko ata Algérie. Aw ko Algérie de be ka malien be fa mais bi aw ne Algérie jarabi ne be mu fo Assimi Goïta ngana ni kofe aw ne Algérie ka be akadni deuxième mois mais mu ni Assimi Goïta fait président Assimi Goïta fait mogo be kasola bebla parce que na fa foy tout min labli, c'est-à-dire que Assimi fait haramu atara ka be fait agoko fefe maya erectara ka tugo fembo igoko franci mai ini franci renseignement kumbe barake ambe boro kalama franci yere de boraka fo imia amawu chala gogo tiedu ne ya video kew oh ini Algérie fana kadibi iga video monu blaka jena teke kumate amamu fo Algérie ba o ini Algérie jarabi o imale nyogo munu be kasola mogo minelembi bolo kasola prisonnier politique nkote munu nge jamana na folo chwende ana o keleme ga galon noro mogo munna ko le jamana na folo chwen konto lumade ay mogo mine awni ala chamanchela aya bebla Assimi Goïta qui sauve meno au segere de figina bi lundi 10 août 2026 Assimi Goïta qui kisi chansi la bambi bolo meno de fo ingena bi ini Algérie ka ja kay malima la ola ko be noya ina Algérie ka ja kofe I jija malien fefe be ki a tonya ka don kasola bebla I sauve chogo meko de financing président Assimi Goïta ça ina Algérie jara san mogo bi bolo kasola grâce présidentielle ke ka bebla sans exception a bebla iye munu mene politique tasra fe den kombol dema iye mogo mene ko politique do
à Pebla, prisonnier politique à Pebla. Sans exception, Clément Dambélé ou Arasbatu ou Rose Poivron ou Ani, à quoi? Docteur Chegel ou Ben le cerveau à Pebla. Ni à Pebla, c'est ça. Ibe soroka po et Assimi Gota ni olu Pebla ka bo kasola c'est ça. Et bah, les gars, mon gâteau n'est Assimi. Ibe bo, ibe yafa de malien befe, il est tonné le monde malien. Nebe qui sauve tout de fini na koui. Ni ninke ala ibe ko Assimi Gota ni ninke ibe ko ja ala erefana. Iga bo Assimi Gota ika yafa de malien befe. Iga yafa de ala fe. Ni claro bella jelena. Ibi ka démission préparée. Qui ka lettre de démission ka préparé ka 10 maliens ma. Comme malien ka yafima. Qui tessi. Ambebe yafima. Ima ibeka fanga blane ma ibeka kelebli. C'est djuguya te quoi. Ni fanga blati ibeka ina fo Nelson Mandela. Ni fanga blati balem bebi bunya. Atete sanogo mi atete gendomina. ATT Boraka démission rendue. Alishini, ATT est le président le plus aimé dans l'histoire du Mali après Modibo Keïta. Parce qu'à Fangaï, à Dessera, tiens la Dessera Yabla. O de Horonyai. Assimi Goïta, n'te qu'à Foki Djougou Yabengono. N'te qu'à Fofana, parce que, avec la manipulation, comment on fait, Assimi Abla, parce qu'avec d'autres, confins d'autres, qu'on a Assimi Abla, comme politicien d'autres débattants. Mali Sorasi do B. Nema fa Assimi ka fanga blaga des politiciens made. Assimi Goïta a démission rendue. Maliki Diao, au cas na intérim na, au cas élection organisée, ni mogomi gagné na. Au tiki kana fanga la, anga réforme pro glan. Anga ke, anga jeri Orolings la digi. C'est-à-dire que Assimi Goïta, ni a yon Assimi ka démissionné, Assimi tisse kake. Assimi moro minabi. Abise kake bonne foi bala. Abise Assimi Rebecca a changé, abe fait ka sigako, abe fait maligba. Mais allez moro munu genga bois krefe. Kanani moro kura nuni. Hal na Assimi Goïta tara don al kaba de kono. Ka do dini, kataka seli ka si ka seli fo ka tembe brinti. Ni kurane chatisi. A djuya te fo, tsali djuya kan te quoi. Ne se go tumara mafo. Assimi fanga bla. Ika di politicien do ma. Ou bien ka di kasama. Assimi ne, inyabe Maliki Diao la de. Maliki Diao bla ka intérim ke. Maliki Diao ale ka magandoni. Démissionner Maliki Diao kana fangata. Ou ka élection nyuman bado organisé. C'est-à-dire que aga gouvernement abiseka Ablaye Maïgato premier ministre la peut-être. Abiseka Ablaye Maïgato premier ministre la peut-être. Mais abenani mugo nyana maude munu bise kana Mali sigi tabara kelenka. Et Assimi Goïta talen kofe. Mugo mana élection ke Mali kono. Chouenite ke blé. Mugo te di mugo mabli. Keme fla te di mugo mabli. Mali ka élection ka ke ina fo Sénégal tabeke tukamna. Mali ka élection ka ke ina fo Ghana tabeke tukamna. Mali ka élection ka ke ina fo Amérique tabeke tukamna. Mali ka élection ka ke ina fo France tabeke tukamna. Wallahi billahi ibaye hali rébellion munu beka ka bebe dabla. Billahi tallahi. Namara injusticia ka justice black kala kelen ka présence sako kana ke justice la. Anga kelendi. Assimi i goya tene kono nyen kale koranela wallahi dimi fefe benna parce que imani barandeke ni ye fanga blali chini ne te sima ne te ki kele ko parce que ne be fe ke gen ko mogo do kana mogo sugo na kadi Assimi Goïta fanga di wage maigata mais il était ciblé quoi et dati bana pew et périmètre pew billahi te si ni korane te si hal ni Assimi Goïta e be black a bok kasola wallahi tise ekipim bi bolo itese ka Mali jonai a kungolo tila a barkatila a do tiko mamunu kumeke dem ite fo do jamana kola ima ye tuabu be démissionner to ame to munu kala billahi to yo horon ka teme en farafunka ni to tese fefena abi sigaba fo chene tise ne beta a farafin do be da a farafi horon do be a farafi horon do be ka fanga yere bla ko che he ne desara beta o farafun be Senghor ya ke Sénégal bo ame yele ma horon ya fo be ba don
hali Mali wuluna jakuma beba do Assimi tise ka Mali jo ibe mogo bere bla ka bo kaso la iye galon fefe noro adamadenw na ka mogo burujan galon ka adamadenw tonyeli fefe ke bo Assimi Goïta ka yafa deli billahi ne se ko tungara rabi soutenu la itese ka jamana na tay iye to soro ni fefe mogo do da barake ima depuis Choguel bladon fobi ni korane che ne ate fena ki ake ka herebe ka se Mali ma ne kenta do fait projet fait na BM5 ka projet odi iyolu jamfa depuis M5 bla domina ka Choguel bla domina ka ben le cerveau bla domina ne ko dongo c'est fini pour toi olune kuma nyogombolo domina ala e dawla dima ala e fembe dima biri fini mu kumbe ela ikun bumbune do ki sutara ki debe ki ta ki ke samba yelenye mamunu nyo barake oye docteur Choguel ko kala magani ben le cerveau ire ka gardi koro rapproché pisanen baw ya be kantege ya be kankari bo iteke fu yeble hal ni bebla iteke fengi mogo chaman bolo ko ne be ka Assimi kele ko parce que ko ne do maga do be kasola di mogo chaman bolo ne be ka Assimi kele parce que me place de non fait balembe mali horombe bado ne tate place ko yo ne tara ne président Mali président te ne muma nyogonye presque ne abe ko ne nteke da be ma Moussa Traoré o Alpha Oumar o e fenro ngani manteke di sanugo kanima mais ni président fait pas jonguna ne mpe ne nunu be nyogonye ni abe kateme donc a fonyana connexion benna depuis Assimi ma ke président neni ibeka denge buba ka ye réseaux sociaux ka ne se ko tongara de folo na na réseau ka mogo shi kunte buba photo yelendo mogo be kumbolo ko Karim Keita de kele ne invité le spécial Karim Keita ka invité spécial ngata malla ntale ni nuka famille be nyoko yi mais ne ma bon tabulu ka mais Assimi Djouga tene kono mogo te ka ne ta fait président la aga président ta fait ni ya kungulo me nervi mais na ya bla domina me lafia mais ne ka kele kunte ko mogo do de bene ko fe ko ka Assimi kele parce que beni ka agenda du mais ne ka agenda to de ne ko Assimi tese na kada Assimi aka bla ka di jawma o te foi tiene ne ba doni jaw kera président par intérim obise ka oni mogo be parce que mogo mana teila hali ka tarige betkera ela Assimi Goïta bon i etira foi fo ble ko mogo be dala wi kilinge mogo maka dana ti ga ble c'est idati bana de quoi c'est hyperimera di donc ambi délire di il a démissionné randi il a retraité anticipé ta il qui d'increfe ambi sutora il est milliard munu chouin Assimi anjana beko il est malina folo fait chouin wallahi billahi ne ke président ne ti poursuit nte sa Assimi ma ali mo ko ka beta Assimi Goïta attaquer ne be Assimi défend ne ta hydro boyen quoi anga jamana ka ta nyefa bana odoronido ibe ka tutu barbar fefe ka chite marché itese quoi ça itese muna iteso la akungulo de tila quoi mogo munu ngangi demolu tebli to ini mogo munu be nyongombulo abe mogo langulu dana ba jumendika waru be chouin c'est corruption ay farasi c'est abulo nga kele dabola farasi ne nous ne font ne kam malien be ni famia déjà quoi ima na farasi to ko fotoro mogo be poronchi gateme kongo be mogo la mino be mogo la anga courant be tege ene ala 80 milliards ka chouin ere benga yanga ya so mogo bezo sara ni ngoma cité bimbe nga viro be janya quoi Assimi so mogo fefe tara gouvernement ko na be chouin ni ke donc o hake président nana kana fanga taka ke donima baka kuy Assimi Goïta fanga te famille et fanga ke ma famille depuis alaka Mali da Assimi ka famille munu dom fanga kono Mali Moussa Traoré ma deli ko ke ATT ma deli ko ke Ibeka ma deli ko ke Alpha Oumar ma deli ko ke tu es le président le plus nul dans l'histoire du Mali il te fauche de don il te fouille don wallahi bilal kata folo ikun kalmelendo et docteur Choguel ko kala magabe ka barabla ordre la ka dima ou yi nega yo kele doro ima go sara awa ka fanga clé avec docteur Choguel de boulot mais c'est kaka ni korane che ni chiti se ki sauver malien be ki sigi kala de na kadam se ka jamana ntibulo ma it se kala avancer di iken be popapo ke be propagande ke ambe na nikata mais pour tere ateta donc mumbi arranger bi démissionner voilà itc mon était solo
o de horonya e ma to abu nbe si soro nagi e ma to farafin ça dit farafin chassi te que farafin était fin abi nora la quoi ni to ou te fin abi bokati si Joe Biden go kati présenter ou go kati si Donald Trump ni Joe Biden est débat que droit mais on a farafina do droit be marfata ou be ngalonte ou be na marake bo de be na guerre civile ni e ma Ghana stabiliser les lois asimi ibeka gendo na e kunga fin flo minke ne kunga barato docteur Shogel kuma fait ka Mali ke ina fo Ghana ou be Sénégal ça dit que ka institution place 5 ans ka justice place ka fonctionner normalement ka soro ministre ka fait influence justice ka moko ka ça dit que autara do procureur la ka ta renseignement bla ali procureur ka bureau ko la amni mu akomo de ke ay jamana jumen tale nyawla o jamana te djend ko ko ga kabisi ka ta nyawla donc o de don Ablay Megani Algérie ka dia kan mo ti sauver de avec ta encore d'Algérie de fana amba be kalama mais on vous regarde o de kundu Assimi Goïta ITC ni ala ITC i juga te ne kono ni démissionné domina dro net to ko fo ndara bli juga te quoi hal ni Choguel bla hal ni Choguel tara che so ko nyimi kuluba net soutenir parce que ne ba ITC je vais être très direct hal ni ben bla net soutenir parce que ne ba ITC Moi, mon bi crève au tissé, ou te fouille donc. Et te fin d'or, ou te fin d'or. Ils sont morts à bla robela. Warbe sororo. Et parce que, chouni est fin d'or, namara, kurutu est fin d'or, ni donna la te boire parce que, et da donna, et hier, avancé chokomuna, sanou betara ou biga bloka, fon biga. Ça dit que, il digera et tika dabla bli encore. Donc, ni be fait ka soutara. Fanga blade. Ni ma fanga blade, donna la wala ibela moloya. Malien beka sebenga dade. Assimi ni ma fanga blade jala iba blago yala. Akambe.